show jamana bago hamunu ba fly malikona ni maliko kamunu be France Italie Espagne Tripoli Tunisie Mauritanie Senegal Mali hamana ke jien dugu la mo sigi kuma be ko ma kon foli bele ba hambo ko yo kuma be ya ka kuna fonu kana wakati sela ma fako bla jelen ki bismillah kuna fonu blon kon nana arabai utukalo kile mugan kononton samba fla ani mugan fla kuna fana damne lamba damne la kayira la ka fakan ko ni dusuma kasaleno ko sebe an dusu kasaleno ko sebe ba hayre lani kuna funu muno olute kuna funu dumoy amba la doni ka fakan fintigla mogoni ba machiwalo mo ka karino kona se fete sit ka ofe amba la doni ka fakan fintigla mogo ma binani ani fla ko andaba ma ka wele sera olumani kelen konna o mi yere kon kera dusu kasiko ba ye jamana konna mi ni amba bela jelendi masahara manma sebe masara manne hamanyi nafe seba hakodi anga fintigla mogo mani ba machi wale manunuka mamunu yara koni ni andaba maka wole ceremony kelen konna na ko masara manuku da rosma aku kosma haku ko unyajiche kwambla jeleno dusuka sileno unofe ambela jeleno dusuka sileno usomo unofe usara faso kore la wa faso yara koni tena nyina uko Alisa hamito tesit kauka kuna foni la homi ambola donia ka fo état général major des armées ale fene bolono blasmeke bolono blasme na le rekono ke utukalo kle wolon vlate mele na yere kon be kayida ka fo kanga fintigla moko ko ka konkunu nya uni ba machi wale mawo yere kon karla nyono o ka kar nyono este fa ko kar nyono yere kon fene gana kosbe minu ya ida ka fo ko ba machi wale mawo fe ko ma wolon vla ko olu tayana ko moto wolon vla ko o sera ka chen ko kanga fintigla moko fanfe ko ma tan wolon vla ko olu bonena nina ma mugan fla ko olu banana ko mo ko no to ko olu yere kontunna ko dugula de ma nani ko olu ko ni bonena unnina ni nu be jamana kon do la doniya ka fo ko fintigla mo ka mobli saba ko bala jelen chena ni kelen sinfe ko ala nanga fintigla mo ka ba ma sinfe ko u ko ni sera ka dugula de ma chama kisi olu munu yere ko ni bonenu olu munu yere ko ni nyanga ta yere ko kun shelu no umani kelen konna ko fintigla mo sera ku se ko bala jelen ka ma chama kisi o kum konna minu ya ira ka fasa ko fintigla mo yere kon be sanga fo keren ne ta kanyo shi mo munu yere kon so mo tayana ni kelena ko bada dali ko masara man ko ono yo usara faso ko la wa faso yere kon tena nyina uko kambela jelen yere kon tu suma kasalo tugu kani kuna foni fay mi na ambela jelen be do ko alisa seba ya ko masara man ko di an ga fintigla mo ma Alisa hamito fintigla mo ka kuna foni konana mi na mbola donia ka foko fintigla mo ka nyama no regional chef d'armée ter mo inale de Brigade Felix Jare hale kono willa ka takama mi yana na kontara ka fintigla mo gole mi le segu tv chala fo ata se kulukuruma na tarula esa ka do wira kon be ka barake to ga mina ani uma go be fe munu na ko duma ni kata yurula ka fasa ko jamana hakili bula o be jamana ka kele la wa jamana yere kono ma nyina uko Brigade Felix Jare hayra la ka fo ka bole ka yere kono yikunda sokolo ko fi ka tara mawla ya fintigla ma munu yere kono banana sokolo kele la ka yere kon tarula ani uma go be fe munu bela jele ko kelen duma kayru la ka fako ubeka ni kelame ko ubeka ke jamana re wa jamana manyina uko uma ko yara ko mana jo fer de la sa jamana ba se ko bela jenike wala sa ko du uma ko uka donga fa ube bara mina ube jamana ha kelere la olu fokata se jamana ko no de bela jelen yara kon ka demebe uyi to ko na su bela jelen ke dona na tawla ba ma ci wale mo olu yara kon be shi ala tunu pe ka bo mali kon nana Sekana jamana nyamaka kuna fono na nale de colonel Assimi Goite dusukasi hale kofe la ine sonja mi na bola done akafa ko jamana nyama nale de colonel Assimi Goite ko kunu tarata hale yere kon tara barado kurumukari mali pankuru jigisola no dagaro benno senuma akere fe hirusila ko kala sigide ale tume fogata se hirusila ka cheme siglenu ka kala kon kawlu yere bela jelen kon tara jamana nyama deme mi ne kala pankuru woro ko o yere kon takadi fintigla moma kala na yala no yere de kon armée de l'air mo koyu wala sa ka dobe se ka fara alisa u yere kan kala kana fagaka ministre mi siglenu fintigla mo fogata se fintigla mo koro ko kan ko kanale de sajo kamana
ale kelen ka kuma ta haya yira ka fɔ ko ni minɛ nunu yɛrɛ kɔni sanani walasa dɔ yɛrɛ kɔni kana fara walasa dɔ bɛ se ka fara Mali kɛlɛkɛlaw ka fanga ka togoya min na walasa gɛlɛya ko min b'an dala gɛlɛya in bɛ se ka bɔ an dala togoya min na ko Mali jamana ko siga t'a la k'ale yɛrɛ kɔni tun ye jamana min yɛrɛ kɔni ye kɛlɛkɛ jamana dugu wa jamana min yɛrɛ kɔni ye cɛfarin dugu ko wa ko don n'a nataw la ko na sugu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ walasa bamaciwale maaw ko k'u siya la tun k'olu nakun de ye fanga la walasa finitigilamɔgɔ olu kɔni mago mana jɔ fɛn o fɛn la u kɔni ka d'u ma walasa u bɛ se ka bamaciwale maaw u kɛlɛ togoya min na Général Brigade Ali Boayi Jara ale kɛlen kɔni ka kumata n'ale de kɛrɛnkɛrɛnnenya la chef d'état major de l'armée mɔgɔ ye ni pankuru dira maa minnu ma ale kɛlen ka kumata ale y'a yira k'a fɔ ko ni pankuru minnu dira k'u yɛrɛ kɔni mana so parlant kama ko ni pankuru ninnu mana yɛrɛ kama bɔ ni pankuru ninnu yɛrɛ kɔni ma sa parler kɛlan kama ko pankuru ninnu sanna ni walasa dɔ yɛrɛ kɔni bɛ se ka fara olu fanga kan olu ka se ka kɛlɛ kɛ togoya min na wa ko ni ala yɛrɛ kɔni sera ma olu fɛnɛ bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa bamaciwale maaw bɛ se ka siya la tunu togo olu b'u siya la tunu ten min ni kɛnɛ yɛrɛ kɔni kun cɛra ni jamana ɲɛmaa n'ale yɛrɛ kɔni ye tile ta ka di u ma kunnafoni bɛ donna ye n'an ka minisiri ɲɛmaa ka kunnafoni na n'ale de Shogel Kokala Mayiga ale fana tun bɛ ɲɔgɔn yɛlɛ a ka cakɛyɔrɔ la ɲɔgɔn ye min yɛrɛ n'ale yɛrɛ kɔni y'o kɛ ni Dagamagile Jawara maaw ye u ka ɲɛmaa n'o ye Madi Kanja Jawara ye olu kɔni wulila ka se minisiri ɲɛmaa ma ka taa yir'u la ka fɔ ko olu bɛna so kɛrɛnkɛrɛnnen jɔ Jawaraw tɔgɔ la n'u bɛn'o tɔgɔ da ko Damagile min yɛrɛ walasa marakaya lada ani marakaya kokɔrɔ o kɔni kana tunu togoya min na u y'a yira k'a fɔ ko so in k'a kɔni bɛna jɔ $400,000 bɔɲɔgɔnko la o min wari bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ tɔndenw kun min n'u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini tɛ foyi ye walasa marakaya lada ani marakaya kokɔrɔ ko o yɛrɛ kɔni kana tunu pewu ko o hukumu kɔnɔna na u nana so ko u nana bonya da minisiri ɲɛmaa kulo kɔnɔna na minisiri ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔni kɛlen ka kuma ta a y'a yira k'a fɔ ko a bonya ma se k'u ye u wulila ka na ale layɛ ni ko in na min y'a yira k'a fɔ ko Mali ladakɔrɔ n'a danbekɔrɔ ko baara bɛna kɛ don n'a nataw la ko siya si t'a yɛrɛ kɔni kana tunu min y'a tilala ka yira k'a fɔ ko marakaw olu kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali ladala ko la siya kɔrɔ kunna ni marakaw ye minnu kɛ don n'a tɛmɛn'o na Mali kɛlɛko tan kunkanko la min n'a y'a yira k'a fɔ ko foli kɛrɛnkɛrɛnnen habu ye ko u bɛna ni so kɛrɛnkɛrɛnnen min jɔ n'a bɛ wele ko musée mémorial de Jawara ani maraka tɔ bɛɛ lajɛlen ko bonya kɛrɛnkɛrɛnnen b'u ye u ka nin waleya ɲuman in na kunnafoni de bɛ donna ye wariko kunnafoni la min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni farafina kɛlɛ tɔnba n'u ye CEDEAO ye olu kɔni kun kɛlen n'u ka ɲangili min ta ka bin Mali jamana kan n'u kɔni tun ye Mali juru don Mali jamana na fo ka taa se miliyari 220 ma ko o hukumu kɔnɔna na Mali jamana yɛrɛ kɔni ye dɛmɛ ɲini UEMOA fɛ n'a yɛrɛ kɔni tun ye miliyari 270 ɲini walasa a bɛ se k'a ka juru sara togoya min na ko jaabi k'a kɛra tare ye Mali jamana bolo ko min de miliyari 277 k'o de dira Mali jamana ma walasa Mali jamana bɛ se k'a yɛrɛ dɛmɛ togoya min na u y'a yira k'a fɔ ko o kɔni kɛra ka kɛɲɛ ni Mali jamana ka danaya han'a ka kuma bɔ sira fɛ ko in yɛrɛ kɔni kɛra o hukumu kɔnɔna na ko wari in dira de walasa Mali jamana a bɛ se k'a yɛrɛ bɔ nɔgɔ la togoya min na kunnafoni min dira minisiri min sigilen don wariko ta kunkanko la ale kɔni bɔra n'o kunnafoni ye kunnafoni bɛ donna ye kalanko kunnafoni la min n'an b'aw ladɔnniya minisiri min sigilen don kalanko ta kunkanko fo ka taa se jɛkulu min bɛ wele ko Fondation Carta olu yɛrɛ kɔni kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara dɔw k'olu kan kalan bɛna kɛ maaw kun maa minnu yɛrɛ kɔni ma don ekɔli la n'o bɛna kɛ kaana kɛrɛnkɛrɛnnen la n'o bɛ wele ko langue nationale min n'u kɔni bɛna kɛ farafinna dugu la n'o ye Burkina Faso Côte d'Ivoire Guinée Mali ani Niger fo ka taa se Senegal ma ko kalan bɛna kɛ maaw kun maa minnu yɛrɛ kɔni ma se ka don kalan na langue nationale la walasa olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka u nafa togoya min na ko ni baara in bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sa walasa ni mɔgɔ ninnu k'u yɛrɛ dɛmɛ togoya min na minisiri hale kɔni tun ye maa bila k'a ɲɛnɔ minɛ fo ka taa se Fondation Carta ma olu tun ye Mamadou Sise bila u ka taa ni ko in kɛnɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnama halisa walasa dɔ bɛ se ka fara ɲinini ni dɔnniya kan togoya min na walasa ni jamana kelen na a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la togoya min na to kunnafoni kɔnɔna na an bɛ taa sirabakan kunnafoni na min de ye sirabakan baarakɛla bɛɛ lajɛlen olu ka ɲɔgɔn dalajɛba n'o u ta ko bi 36 na n'o ni kɔni kun y'o kɛtɔla ye n'o kɛnɛ ɲɛminɛ la minisiri min sigilen don sirabakan kunkanko ɲɛnabɔli ma n'ale de ye Madame Dambele Madina Sissoco u taara ni ko in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛnamɛ a kɛnɛ kan u yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛna taa kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko minnu bɛ kɛ sirabakan ko kunkanko la fo ka taa se yɔrɔ kura minnu yɛrɛ kɔni ka baara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali pankuru jigiyɔrɔ ko olu yɛrɛ kɔni o pisi ko yɛrɛ kɔni kan ka
dilan kura fo ka taa se pankuru jigiyɔrɔ minnu bɛ Segu ni Tɔnbɔkutu ani Sikaso ninnu na ko baara bɛna ko u bɛɛ lajɛlen na donna nataw la min de ye kayitaw ye ko se bɛ k'o bɛɛ lajɛlen ma min de yɛrɛ kɔni mɔbili minnu yɛrɛ kɔni bɛ tasuma kunbɛn k'olu bɛɛ lajɛlen bɛna san min de ye moto ye ko taa fanfɛla o y'a yira k'a fɔ sisan ko minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minɛn kuraw bɛna san walasa météo minɛnw na k'olu dagayɔrɔ kɛ Sikaso ani ka taa se san ma walasa météo baara bɛ se ka nɔgɔya ni yɔrɔ ninnu na cogoya min na nin ko ninnu n'a ɲɔgɔnna caman yɛrɛ de kɔni kɛra ka nin ko in kɛnɛ ɲɛnamaya min baara bɛɛ lajɛlen ɲɛnamaya tun bɛ Madame Danbele Madina Sisoko bolo. Minisiri min sigilen don finitigilamɔgɔ fo ka taa se finitigilamɔgɔ kɔrɔ ka kunkanko la n'ale de ye Sadio Kamara ye ale fana tun bɛ ɲɔgɔn ye la a ka cɛkɛyɔrɔ la ɲɔgɔn ye min yɛrɛ n'a yɛrɛ kɔni y'o kɛ ni Alimaɲinkaw ka jɛkulu jɛkulu min ɲaminɛna Christian Bak fɛ Christian Bak fo ka taa se jɛkulu min sigilen don Alimaɲinkaw ka kɔkanko ɲɛnabɔli ma u yɛrɛ kɔni tun taara minisiri Sadio Kamara layɛ walasa u kɔni bɛ se ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ donna nataw la ka kɛ kɛlɛko ta kunkanko kan walasa basigi ani bɛn a bɛ se ka sabati Mali jamana kɔnɔna na cogoya min na. Kunnafoni bɛ donna ye ko kan kunnafoni la min an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Senegalikaw fɛ ko ji walankata ba yɛrɛ kɔni kɛra u ka ji walankata senfɛ a yirala k'a fɔ ko maa kelen o yɛrɛ kɔni bɔnɛna nin na ko min ye minɛn caman ye ko yɛrɛ kɔni tiɲɛna Senegalikaw fɛ min na bɛ dugawu kɛ sa ko ni ji walankata min yɛrɛ kɔni bɔnnen don k'an daba man kan sɔn sanji ɲɛnama na a ka jamana kɔnɔ don bɛɛ lajɛlen ni kisi. Alisa an bɛ taa kɔkan kibaru la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Idisalakaw ni Alizerikaw ka jɛɲɔgɔnya k'u yɛrɛ kɔni y'a latigɛ k'a fɔ ko Novembre kalo nata ko finitigilamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna bɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛna kɛlɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamaciwale maaw kama u y'a yira k'a fɔ ko finitigilamɔgɔ maa 60 fo ka taa se Alizerikaw ma k'olu de kɔni bɛna fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛlɛ in kɛ donna nataw la o min bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Novembre kalo la. Alisa n'an tora kɔkan kibaru la an bɛ taa Sewulikaw fɛ n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ji k'a kɔni walankatala ye kosɛbɛ Sewulikaw fɛ olu ka météo ma u y'a yira k'a fɔ ko ɲina kɔni tun y'a san 80 ni ji walankata ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni ma deli ka kɛ Sewul n'u y'a yira k'a fɔ sa ko maa 7 k'olu yɛrɛ de kɔni sara ni ji walankata in na ko ji yɛrɛ kɔni yɛlɛla fo ka se centimètre 30 ɲɔgɔnna ma Sewulikaw fɛ. Ka kunnafoni datugu pewu min bɛ wele ko page noire an bɛ t'o kɛnɛ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲɔnɔ Sirifu kɛ ni maa caman b'a dɔn Mohamed Ould Cheikh Amawula la ni bɛɛ b'ale dɔn Buyela ko an dama ma ka wele sera ale muso kelen ma min o hukumu kɔnɔna na minisiri min sigilen don bɛɛ kɔnɔna na n'o de Ismaël Wage fo ka taa se minisiri min sigilen don dɛmɛ kunkanko la n'o de Imam Umari Jara ye olu kɔni wulila jamana tɔgɔ la jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ka taa sangafo kɛrɛnkɛrɛnnen don Buye ye ko an dama ma ka wele min sera a furumuso ma ko Masa Rahamani kɔni ka a kunbɛn a ka aljinɛ kɔnɔna na ko Ala k'u sɔn dususuma la. Mali kunnafoni fɛn jabaran layɛbagaw ni ne bɛ dansigi bi kunnafoni la n'Ala ma basi kan na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan nka ɲan'o cɛ sa an bɛ dugawu ɲini bɛɛ fɛ aw ma sigilen mana kɛ dugu o dugu la k'aw bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka dugawu kɛ Mali jamana ye an mago b'aw ka dɛmɛ la an mago b'aw ka don an bolo walasa bɛn ani basigi a bɛ se ka sabati Mali jamana kɔnɔ cogoya min na ani Bamaciwale maaw bɛ ni kɛlɛ min na ko Ala ka sebaya di Mali jamana ma Mali den mana kɛ fan o fan Ala k'aw bɛɛ lajɛlen ni kisi a k'an bɛn.